nangora yiro la le yiro min yininka bo boni min fule ka be ko mo temina kaba tinda do ola me do tara sigi ka della ke nu ko way do lahu masasatu min quwwati umir ribati al khayli onni ye boni delilay mbe afo awma sunna tafsir kitabu sahalen be ko di yato min ye ewa muhammad nasiruddin albana ko da'watu salafiyya qa'imatu ala salasi dawai ako salafiyya dawa be piye sabadeka القرآن الكريم وسنة شهيحة وفهمهما على فهم السلف الصالح من الصحابة وتابعين وتابع تابعين شغل بنين له أكو سلفو كداوة ببيه سبادك قرآن آية أني تيدين كهدسة سهلة سبنا يموني أني قرآن آية إني تيدين كهدسة سهلة من نيبه دليل تاناي كدليل كناي إيكا دليل كناي كو فهمو كومي سيبو يفهمو تقومي shebon yu famu cogo mina ka bara keni ya bara cogo mina ifana be bara keni o bara cogo de la akum kullu firqatun dalala akum jamakulu be nafilila qadiman wa hadisan jamakulu filila de pigale to sisa fa sababuhu adamu tamassuku bi da'imatu salisa akome jamakulu filila depuis gale ko sisa aku ka fili sababu ye munye u ye piye sabane ne bila sarafu ka famu ni be qur'ana aya fo i ka fo ka ke delila e penya sebo ya famu ko be ke delila ye minna ni be hadisa famu ko mi sebo ya famu to me ko abe se ka delila ke yoromi akunye mugo filila aye piye sabane ne bila sebo ka famu ni sarafu ka famu aya la bonni aya min kalana tawsir kitabu bewo bagawi be qurtubi be bunjarir be bun kasir be tawsir sadi be abakar jajarun tawsir be ayata sunna tawsir beta na ya ye ko sunna mo minyenni aya ke marasi delila ni boli delila abena yiranna ateo asunna mo site ala fahmi salafus salih minyenni aya famu ko idu lahum masatatu ko boli fana bala mujahara balate sarafu ma famu tawla karani saba cide nani no bunte me ma kitabu dilakawa ne binte me ka kitabu abe marashi yala mujaharatu bala kiri be cide nani ni ala nani li akiri be ba ko me mujaharatu ba ko hada madin kana sigi ngode ya fonko ni be kuma awunye sisa ibe kuma de qala allah qala rasul qala sahaba hum ulul irfan ibe kuma ne sabade ana kote ciden ko de sebo kote me aboyire ka jifa kono ko ba foanye jiyama temoka anta mina ye e pi ko mumbula na ye ne korona fi aw tarakala yoromi munun ka kalandew ya aw kala aw na ala jamanan kono ni yo kuma fuuriye doro ubu bolo filila ni yo kuma filiu ka situ ka doro uba e fase ka boy aw banna ka karamo baw ka kuma ma uru kalandew da yaw kala aw banna ulu ka kuma ma aw nde baw ka kuma taya abadan amba ka kuma fili nyamande kono aw banna bumbaji ka kuma te sega fawye bumbaji ka wojo te sega ci awma aba e fase dobi sega qur'anin ka kata kalande fu falati abe qur'an ke bumbaji ka kuma kate بغير برهان ولا دليل ولا حجة كسر دليلته فويته إذا عربو كندو كابو إذا لغة بو كابو إذا حديث بو كابو إذا قرآن بو كابو إذا سير على نيره كابو إبتا قرآن دو كاكمك كوبا سغانيك حكينا ماتا بتا قرآن دو فوجانك قرآن فقيه جماله أنكم بجيان وقت من نبي doni ke baga be ya sheria ke salu fawjan fa faqih jamani an ka wakati famu baga ya le de jiyan ko ebe kuran ko ka kuma ka ikran de to ima itare kala de nyuma ko pasika ne kan hindi mo mata ni yu ka ojo filu madru yu ka sebelu filu madru be kuran ni bila kate jomma ko be ko ka wuto be doni ke baga nyuma ahli sunna wal jamaa ka doni ke baga nyuma dogoya jomga bonya e wala ba umalo ya de dongo do kata abana ba umalo ya de dongo do kata e wonni aya do yoroten ni nyebbi ado yoroten ni anya fo chogomi marasi delila marasi uyere ba go ngo marasi bola laiste luwa de ko marasi bora demokrati de kono
marasi ma bo Qur'anala ama bo hadisala ama bo silamiya kono silamiya don ke ba nyumaw karamogo be sunna karamogo nu be barake ne Qur'ana ni sunna la fahamu salafu salih min fatura min be nyanama yala tu ka kitabu ni ka kuma laje ita siye min be marasi bo silamiya kono ko ata kono abura lashte de kono abura demokrati de kono obisiga yesilamiya kono togodi karani sabate marasido ate Qur'ana kono te hadisa kono salafu suma fo ban dole ke bawo sunna karamogo baw marasila uya haramu ya ko sabade do ya haramu ya ko marasi yahudi Allah daga de ko ate islamiya kono ko yahudi Allah daga de uya haramu ne oye sunna karamogo nyuma do ya haramu ya ko kura de do bidiya de do ko silamiya sariya ya hada made ibi ka hakke nyini togo silamiya sariya la ko silamiya sariya ya be ko me marasi te hakke nyini togo la ko silamiya sariya marasi fo hakke nyini togo la ko ola ko kura do bidiya do an kanati do bo kanto ko marasi ye fenya ulu ya ayenninya uko alqayyatu la tubarriru wasila ka kunnin ko nye fenya ne obe oko le masina la daga wa bo mugo min be iriba bara la be iriba min soro iriba te makonya ya obe iriba la daga ya la mugo be se ka ko ne be tasunyale ke kana hinna fantama kasaraga tike fantama ka hinila hera teba yesu ba obe sunyale la daga ya kun kata sunyale ke kana di fantama obe sunyale la daga ya na ya soro wo sila mi femni nye minya eni ni nyande ayen ni nyande akasura ayere halala yede meni haramu ye fenya oye o fenya lite jateo iriba barakela ka iriba te fenya ya dolo ferela ka dorowoli te fenya ya jene ya kela muso min be jene ya ken kinyere balo aka jene ya te fenya ya o be jene ya la daga ya la be daga mo ka dolo miya ko pasika be ne furake parce que haramu na yiki yere furake ni doroy abe daga ka ko parce que be ne furake ne be nafa sura la daga ka miwa e wa marasi bo to godela aye fendila togo aye fenya togo marasi nyere de haramu ye aye fendila togo ye haramu ke ni misra min daga lende do na ye fenya ye o adakara misra min haramu ya lendo o be daga ko ke togo ko parce que ye fenya ye o te daga sabana ewa sunna karamogo bamunu nu be barake ni sarafu ka baray nu ye marasi haramu ya ko cinyali de be marasi la ko cinyali be wara ko fasadul mujaharatu fasadul lajima ko cinyali min be marasi la ko marasi na ka cinyali te ta ka nyogonto ko ni ko min fana do chogola ko ya haramu de marasi shite ewa igo min fo kon ni marasi dagara ni marasi sugude ma daga marasi ni ma site jiya kono tasure man ngure hili kakka se tirota akwal mujaharatu kulluhu haram akum marasi chogo bede haramu ye chogo nyuma site marasi chogo nyuma site daga lente abbe haram chogo nyuma antala donc ambe min fo silamaka hakkenyi ni chogo ala ya fo أقول يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا رسوله وأولي الأمر منكم أقول مؤمن أيتوا لكم أكتو تيرن كنا كفو نيمو نسلام نكوي سرنا نيونا سريا بوبا يجوني فما أيتافو فما يجرو نينين نينكي سلاميا حكي مينيا أنيني كسلاميا كحكي بولا أو ياتاكي ني فما يا كجويرو كافولي نعم كجويرو كاباني الله تشي ube anyen nimmina de aye ala de nani apere wufule aye dina de doya apere wufule sariya boaka aba di famama na ye sariya boaka fule na ma sariya boaka abe ale ni ala ce alaikum ma hum militum wa alaihim ma hum minu ci da nyu de fo ala ye min bila au ka bode ke ni ko mi nyaw sara ba pe aba Allah se famama ala ye kun ko min bila fama fana ka o kun ko bu fana kai silama ka hakkenyi ne cogo ni me awun jora nunun de la marasi be ta ko jugu ko mo dama mi be nyon so marasi rola yahudiya be tay nasara be tay boni sunna be tay dolomina be tay kafir kun kele be tay salli bali be tay
ceni muso wali ceni muso dama be to nyonto do yere bi unu kam muso be kele marasi ko mbeta de kanata cinyali bora lo go cinyali mabola abe gele ya do furu ke uni furu muso do ni nyonje ne beta de kanata nyon sama marasi te ta cinyali ko marasi nyuman tala marasi be haram an kun be min fo silamo yeni ne ci den na de digiran na de an bo fo kada kada dinan la kusili yan toro ciren la kusili yan toro qur'an la kusili yan toro ambe ala deli ni na nyogona ala kanu ke an ka jamana kono tuni adanka ken ni mi anya ko chogma nya damina min an islamu yere de be sagri parce que tana site aw nyere la ka tugu cide ko aw nyere tana yode an jora ciden ka sunna an ko ciden ka sunna tambo fonyire ka pokura de andu anko ke me cide nye tasira min dama sebo ye tasira min dama tabino ye tasira min tabi taw ye ta o tawambo fon kan ka kokoro de gawbe lafiya la yasiru li akhiri hajil umma illa ma salhabi awwalu mamuna maliki ko man ni manto aka folo ye minke ni dina dilala u bolo naw fana mode ke dina te dilaw bolo ambela dilala kan sagi kata qur'anama ani sunna ala fahamu salafu salih subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk